A ballontan tiɲɛna maa kun sigilen tɛ ni min ye o de ye k'a fɔ ka ceri 6 sɔrɔ ka don a ballontan hali n'a sɔrɔ an bɛ se ka ŋaniya k'a fɔ ko Mali ntolancilaw tun bɛ se ka sebaa sɔrɔ Eswatini kan nka k'a fɔ k'u bɛ se ka 6 sɔrɔ ka don bi an bɛ se k'a fɔ o de kɛra an b'a fɔ wulikajɔ belebeleba ye maa kun sigilen tɛ ni min ye bi an ka cɛdenw n'o ye Mali ntolancilaw ye n b'a fɔ an bɛ se k'a fɔ u ka tile 6 in u y'a kuncɛ ni hɛrɛ ni baden ye parce que n m'a f'i ye tile 6 kɔfɛ n'a fɔra k'i ye jɔyɔrɔ fɔlɔ o ye 1 ye i ka kuru fana taara kuru 10 ani kɔ la donc o ye tare tare a bɛnna ni baarakɛ wagatiw ye parce que nɛgɛ kanɲɛ 16 o bɛ bɛn ni maa caman jigintɔ ye ka bɔ baarakɛyɔrɔw la donc o de bɛ se ka kɛ n m'a f'i ye o ye fan kelen ye wa fan filanan fana n ka jateminɛw la a bɛ maa caman kɔnɔ fana k'a fɔ ko Mali Eswatini déjà est ce que Eswatini an ka bakuruba la jɔyɔrɔ laban de ye donc est ce que koba don bilen bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali kɔni Eswatini ka fɛn kɛ Mali kɛrɛfɛ donc o bɛ se ka kɛ n b'a fɔ a taabolo filanan ye min y'a to jama ma se ka caya komi n'a fɔ kɔrɔlen Laginɛ tɛna ye kani nata la wa Gana fana tɛna ye kani nata la o de ye surprise belebeleba ye parce que jamana minnu don an bɛ se k'a fɔ jamanabaw don farafinna gun kan ballontan nasira fɛ Gana yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ misaliya la ale yɛrɛ delila ka kani in ta ka tɛmɛ n'a fɔra san 20 kɔfɛ ko ça veut dire que Gana tɛna ye kani na ne bolo dusumakasi don ka taa Gana a jukɔrɔmadonbaw kan Laginɛ ta bon i b'a dɔn kɔsa in na gɛlɛyaba donna Laginɛ ballontan ko la fo ka taa se u ka dege karamɔgɔ falenni ma donc o de la an bɛ se k'a fɔ o ni bi cɛ dege karamɔgɔ Kaba Jawara ale tali ni bi cɛ Laginɛ ma se k'a yɛrɛ sɔrɔ